kɛnɛ ka sa kan na fala ye jɛkulu seegin n'o ye jamana seegin o Egypte o Maroc o Côte d'Ivoire o ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Coupe du Monde kɛnɛ kan a ko sera a sɛkili saba siri yɔrɔ na sɛbɛkɛyɔrɔ de la sisan an na an da don nin bɛɛ lajɛlen na Laginɛkaw fɛ yen kɔki a b'a fɔ ma ko Garanko k'ale kɔni ale ni yɔrɔji dɔgɔyara Jabaru Masa ka wele sera ale ma Faransikaw ka wolomasiri taba ɲɛmaa dangan fɔlɔ kɔrɔlen a ko se min bɛ Faransi bi se k'i sanga état joueur ninnu kɔnɔna na ne ni e an b'a walawala sisan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu cogo min. Fasigili senga armée min bɛ wele su ni tile sabula fala ye an ka préparer la tigɛ bɛɛ lajɛlen ye maaw k'a faamu armée kɔrɔ ko forces armées du Mali o kɔrɔ e maa o maa ne marifa b'e bolo jamana tɔgɔ la i kɛra zofɛrɛ ye sa o i kɛra douane maa ye o i kɛra sapeur pompier ye o i kɛra policier ye o i kɛra bɛɛ lajɛlen olu de tɔgɔ la kuma b'an bolo bi sɔgɔmada in na yaasa maaw ka se k'a faamu Mali jamana an binna degun an ka bɔ janfan kɔnɔ an ka bɔ jalakili kɔnɔ an ka bɔ maaw tɛnɛgɛli Mali kɔnɔ fala ye an yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ an k'o bolo da furancɛla fanga sɔrɔsi cɛ n'a kɔnɔ bi fala ye a fɔ ko armée koyi wari tali ka taa n'a ye jamana kɔ ka armée ka taa maaw minɛ n'u ye bingali kɛ armée ka kɛlɛ kɛ armée ka formation kɛ armée dɔbɔ baaraw la Mali armée bilama fala ye a ka dɔgɔ armée min bɛ yen i bɛ kɛlɛ la i ma ɲini u fɛ dɔ ka fara a ka fala ye dɔ ka fara a ka munna maliden de bɛ ka caya dɔ ka fara a ka munna malidenw mago bɛ ko la wa telimanw fala ye dɔ ka fara a ka bi k'olu fana bila n ka se ka kɛ ka ɲɛ o hukumu de kɔnɔna fala ye an ka wolomasiri taba minnu bɛ yen n'olu bɛ Gawo mara la ni général Masawule Samake général brigade bɛ olu kunna u taara labɛn ka fala ye Masawule n'a ka cɛdenw n'o ye dugukoloko maaw ye Mali ni Niger dancɛ la u ye munumunu salo kɛ yen a taatɔ min ye Gawo kɛlɛdagatigi senga cogo min ka kɛ ni général d'armée Asimi ka yamaruya ye a y'o danganiya ta k'o ci a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen ma fala ye nin cɛ in kan ka fo nin bɛ ka baara min kɛ bi an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala k'a ta fanga ko a la parce que i b'a dɔn ko service de renseignement baara a ka gɛlɛn fala ye n'i filila dɔrɔn i bɛ tiɲɛni kɛ wa olu dun fana fɛ yen lakɔlɔsili de barika ka bon olu fɛ yen donc bi u ye yɛlɛma min don u ka baara la n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen n ye min f'i ɲɛna kunun k'o don dɛ n'i y'a mɛn ko service de renseignement an bɛ général de corps d'armée Modibo Kone fo don o don fala ye cɛdenw de bɛ a bolo musow de b'a bolo minnu bɛ machine kunna minnu bɛ téléphone kunna minnu bɛ banquiw kɔlɔsi minnu bɛ ambassades kɔlɔsi minnu bɛ ala anw dugudenw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi an ka taa ni ka segin n'an ka kow kɛcogo la fala ye a jama de ka ca donc an b'u fo sɔrɔdasiw maaw ɲɛjɔ yɔrɔw ye kun jumɛn na fala ye sabula jigisigi dɔ nana o kun tɛ an bolo an ka dugawu kɛ an ka k'an faso fɛ an ka na dɔwɛrɛ fɛ dɛ an ka k'an faso fɛ yaasa degun min bɛ yen an bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na cogo min nin y'an ka cadeau ye bi sɔgɔmada in na k'a di général d'armée ma Asimi k'a k'o fara a ka baarakɛlaw kan yaasa armée a ye kuntilenna min ta a ye taabolo min ta ni min ma fara a ka fala ye foyi kana bɔ a la an jigi y'u ye wa min ye an jigi ye Ala ye an jigi ye u ye. Dugutigi ni wari dafara e passé d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sitan Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da
fala ya kadina o ti dabila diɲɛ nɛgɛtɛna kɔ min ye bafula bɛ marabolo kɔnɔna na tiɲɛ do bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun ko banbanci wale n'u ka walekɛbaw fala ye bingalikɛla misɛnman dɔw olu fana donnen do kow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la usubijanɲakaw fɛ yen tomora dugudenw usubijanɲa mara la fala ye sifinw u y'u fara ɲɔgɔn kan koyi ko sabula bingali barika bɛ ka bonya min ye sonyɛni barika bɛ ka bonya maaw ka yɔrɔ minɛnw bɛ ka se ka ta kabini nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 10 ma walayi fala ye o la sa denmisɛnw u yɛrɛ sɔnna k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u fara ɲɔgɔn kan ka ɲini u ka dugu ɲɛmaaw fɛ u ka se ka u dɛmɛ tuguni ani laadalamaw min ye suma ko bagan minnu tun bɛ suɲɛ bagan bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di denmisɛnninw fɛ u y'o fɛɛrɛw sigi sen kan u ka dugu lamini fana na u ye fɛɛrɛ fana sigi sen kan yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min usubijanɲa ye sɛrikili kura ye nka min ye marabolo ɲɛmaaw ye olu ma se sɛrikili in kɔnɔna na fɔlɔ o la sa sifinw ko yanni u ka na olu n'u ka dugu ɲɛmaaw u n'u ka dugutigiw u n'u ka kabilatigiw u na fɛɛrɛ sigi sen kan sa san daminɛ in na bagan suɲɛ dɔ kɛra o la yaasa ka se ka labɛnw kɛ o la sa min ye denmisɛnnin 20 ɲɔgɔnna ye olu kɔni bilalen do sen kan baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min sabula kamalennin dɔ o tun bɛ gɔmu de bɔ ni o ye gɔmi jala ye o bɔli senfɛ dɔw y'o fa o tile 20 ye nin ye u bɛ k'olu ɲini hali bi sɛgɛsɛgɛliw fana bɛ sen na sa min ye wolomasiri tabaw fɛ yaasa ko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min fala ye ko jara transport gouvernement ye yamaruya d'a ma k'a ka baara daminɛ min ye ne jara n'o ye APDG a n'a balima n'a sinjiw n'olu ye jara transport tigiw ye kibaruya in cir'u ma kunun ko fanga ale fɛ ko n'ala sɔnna a ma min ye jara transport ye a yɛrɛ ɲɛmaw y'a yira sa ko bɛna labɛn kɛ mobili ninnu bɛna wuli ka jɔ kɛ cogo min na ka se ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen sɔrɔ min ye jara ye ala ka a kisi ala k'a tanga baara kɛcogo ɲuman ala k'o di nɛ ani a balimaw bɛɛ lajɛlen ma mali tantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kuluba faama sigiyɔrɔ la n y'a fɔ ɲɛna cogo min na kuma daminɛ na fala ye général d'armée Asimi a ye maabaw bisimila kunun ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye lasigidenw ye baara in kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la u nana ka n'u ka lasigiden sɛbɛn o di maa fɔlɔ min nana sa o ye Mamudu Kani Joabadi ye ale ye Irankaw ka lasigiden ye ale kan ka sigi an fɛ yan maa ma falen do jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnama baaraw la ale yɛrɛ kun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Europe fanfɛla la ale ni Azikaw fɛ yen min ye ni maa kofɔlen in ye a ye kalanjan caman kɛ nka a ka kalan sinsinnen don ka jamana seko ni dɔnko dɔnniw kan min ye bolodi ɲɔgɔnma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ Mali n'a ɲɔgɔnnaw a y'o baara fana kɛ a ye Asimi fo u ni Mali Iran ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnma bila ko tɛ a bɛ se ka falen cogo min ka taa kɛnɛya ko ta na sira fɛ sɛnɛko ani so jɔli ni dɛmɛ ka taa yiriwali ko ta na sira fɛ kumaw ye talikow la Asimi y'a yira sa k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma u na fɛɛrɛ sigi sen kan ka baara kɛ nka k'i sinsin fana bɛn ni kelenya min ye Bamajɔlen n'u ka wale kɛlɛli jamanakuntigi ale y'o fɔ ale kɔfɛ sa Eric de Fetter n'o ye Pays-Bas Royaume de Pays-Bas ka lasigiden ale fana nana n'a ka lasigiden sɛbɛn k'a di général d'armée Asimi ma min ye Bamako ale ni ayi ni ɲɔgɔn cɛ ye bɛn ni kelenya o ka se ka sinsin mara kɛcogo ɲuman ale ni dɛmɛ ka taa se maanifinw ma yiriwali baaraw k'olu fana kɛ min ye Pays-Bas kaw ye o y'olu ka laɲini ye maa sabanan min bɛ yen n'o y'a ka lasigiden sɛbɛn di o ye Li Ɲang ye Li Ɲang ale ye Chinois ka lasigiden ye sigiyɔrɔ ye Bamako ye yan a y'a ka sɛbɛn di a ko ale kɔni nana waati min na Mali ni Sini ka di dama ale na dɔ far'o kan sabula kɔsa in na min ye jamana ɲɛmaa filaw ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ni Sini jamana na bolodi ɲɔgɔnmaw kɔni taabolo ka ca Chinois bɛ baara caman na an fɛ yan an ka dɛmɛ sira caman fɛ kɛnɛya ko o bɛ o la kalanko b'o o la min ye tajiko ye ka taa se bɔlɔlɔ sanfɛla baaraw ma a ka d'u ye sa ka dɔ fara nin bɛɛ ka san nataw la yaasa Mali yɛrɛ ka se ka yiriwali kɛ jamanakuntigi ko sa ko ale kɔni b'i sinsin cogo sugu bɛɛ la Mali ni Sini bolodi ɲɔgɔnma minnu ni ɲɔgɔn cɛ kabi diɲɛ bisimila ye k'a daminɛ Modibo Keyita ka waati la o sinsinnen don cogo min dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka hakɛ sɔrɔ bɛn ni kelenya o kɔnɔna na ani yiriwali kɔnɔna na fala n y'a f'i ɲɛna n ko Burɛmukaw fɛ yen wulufa daminɛna denmisɛnninw u y'u sara dugu maaw la ko sabula min ye wulu dɔw ye olu donnen don Burɛmu kɔnɔna na u ɲɛ tana ye baganmisɛnninw ye koyi n'u ye sagaw sɔrɔ u ye sɛw sɔrɔ u b'u dafa olu la k'olu kin olu ninnu u y'u ɲinini daminɛ 4 kɔni u sera k'olu fa Burɛmu denmisɛnninw u y'a yira sa ko a tɔw kɔni bolila ka taa kungo kɔnɔna na baara min filɛ sen na nin ye k'u bɛna n'u hakili to a la yaasa degun wɛrɛ kana y'a la sabula a yɛrɛ k'a fɔ baganmisɛnw kɔni
nin ye wolo sugu jumɛn ye ayiwa buramukaw baara b'a bolo ala k'a ɲɛ ka d'a ma yorosogaw fɛ yen fala ye min ye telefɔni ye nin y'a dɔgɔkun 2 ye k'a sɔnnen tɛ a 2 bɛɛ lajɛlen min ye yorosogaw ye connexion tɛ yen foyi tɛ yen ni kelen sɔnna kelen bɛ ban u de y'a ɲini sa maa minnu bɛ yen sa n'o ye an ka telefɔni soba 2 ye k'u ka wuli ka cɛsiri kɛ u tun y'a f'u ɲɛna waati dɔ la sa ko tajiko don u y'a jira ko tajiko dun basigira nin waati in na olu ka marabolo la u k'a lajɛ sa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogo min na fala ye kunun ko an y'an da don énergie ko kuma na énergie ɲɛmaaw ye wele kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ye tiɲɛ don courant bɛ ka tigɛ Bamako heure 2 heure 3 yɔrɔ dɔw la dɔw t'a sɔrɔ k'o ye tiɲɛ ye nka min bɛ fɔ an ye baara dɔ de bɛ yen u bɛ k'o kɛ baara in kɔni kun 3 kun don 2 o sera ka ɲɛnabɔ ko ni ala sɔnna a ma bi min ye Bamakɔ n'a lamini ta ye k'u bɛna ɲɛɲini o la u yɛrɛ bɛna kunnafoni di kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye baara in degun min y'u sɔrɔ ka se k'a lase ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu énergie di Mali ɲɛmaaw ko fana ko min ye Mali fantɔw fɛ kɔni k'a bɛ se ka fɔ alhamdulilayi n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ ya maa caman bɛ yen bi kin caman bɛ yen bi olu bɛ k'a fɔ ko courant ko gɛlɛya b'u la u b'a kalama u bɛ baara la a ko kan kosɛbɛ yaasa courant a bɛ se ka na cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ o de y'olu ka laɲini ye min ye Mali fantɔw fɛ fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu ni Moti tajiko gɛlɛya tun y'a to olu tun tɛ ka courant yɛrɛ y'u ɲɛna fiyewu nka bi olu bɛɛ lajɛlen y'a jira sa ko k'a daminɛ kɔni heure 6 la olu b'o ɲuman sɔrɔ tile kɔnɔ k'o ka fisa ni fu ye sabula olu yɛrɛ a kun t'olu bolo fiyewu Motikaw fana ko ten ko nin waati in kɔnɔ olu bɛ se ka fɔ alhamdulilayi min ye an sɔngo ninnu ye olu y'a jira sa ko tajiko gɛlɛya kɔni tun bɛ olu ta la olu ta nɔgɔyara kosɛbɛ kabi janvier kalo tile fɔlɔ olu ka courant kɔni a kɛra n da in ye nka o fana min ye courant ko ye fana k'o fana yen fana a bɛ ka basigi olu kɔni ta fala ye o ka ca ni heure 6 ye baaraw bɛ sen na yaasa nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen courant ko n'a mumu n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen min ye énergie maaw ye u bɛna bɔ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye san daminɛ in na ka se k'a lakali bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu cogo min na degun ko ka yafa ɲini maaw fɛ o la sabula olu sigikun ye jama ale ko ye fala ye biennale banna nka halisa min ye maaw ye olu bɛ tumutu denmisɛnninw olu ye kalansira minɛ ntɛnɛn tɛmɛnen kalanso min bɛ yen n'o ye lycée Mamani Alasani Ayidara ye yen kɔni ko halisa ko mɔgɔw bɛ yen min ye seconde cycle fana min bɛ yen n'o ye Yeya Alikaya ye olu fana ma se ka taa u ka yɔrɔ la maaw bɛ olu fɛ yen k'a sababu ye mun ye biennale maa minnu bɛ yen sa n'olu ma avion sɔrɔ hali bi ka segin ka bɔ Tɔnbukutu k'olu de kɔni bɛ yen hali bi ko n'a sera sa dɔgɔkun wɛrɛ ni ala sɔnna a ma ɲɛmaaw kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin cogo min na ka t'i ka jamana na denmisɛnninw u y'olu hakili lasigi ko min ye kalanta ye ko a tɛna na mɛn tuguni dɔgɔkun nata in na u na baara sigi sen kan ka se ka to u ka se ka taa u ka kalanyɔrɔ olu kɔnɔna na Bamako ya douane ɲɛmaaba kura n'o ye inspecteur général de douane Cheikh Amala Jalo ye kuntilenna min b'a la a y'o fɔ a ka baarakɛlaw ye min ye kunungo n'o ye janvier kalo tile 6 ye u ye bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn lajɛ so kɔnɔ douane lajɛ so min tɔgɔ dalen don inspecteur général Amadou Konate la n'o ye douane yɛrɛ direction ba ɲɔgɔn soba ye douane directeur ɲɛmaa kura n'o o ye général de brigade n'o ye inspecteur général de douane Cheikh Amala Jalo ye ale yɛrɛ nana a ko sa ko nin ye samɛ kɛnɛ ye nka a ka kuntilennaw n'a ka baarakɛcogo ani baarakɛlaw ka ɲɔgɔn ye ɲɛŋɔɲɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ko o y'o ye kuma daminɛna basigi ni lafiya kɔnɔna na directeur kura a ko ale yɛrɛ nin de ka da ale ye ani maaw ka ɲɔgɔn ye ka kuma min ye tiga wɛrɛ ɲɔgɔn kɔ o fara ka ca a ko tiɲɛ don ko laada don min ye san daminɛ baarakɛyɔrɔ maaw bɛ samɛ da ɲɔgɔn ye nka nin ka d'ale ye ka kɛ baara ta fana hukumu kɔnɔna ye bɛɛ ka wuli ka jɔ fara i bolo la jamana bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na kuma in senfɛ sa a y'a jira k'a fɔ n'o ye inspecteur Jalo ye a y'a jira sa k'a fɔ ko ale ka taabolo ye min ye fɛɛrɛ mun sigilen don a bolo o ye taabolo belebeleba 3 ye baara ka kɛ jaabi ka sɔrɔ minisiri Sanu ye min ɲini a fɛ musaka fana ka se ka sɔrɔ ka bila jamana wagane kɔnɔ ko o y'ale taalan ye dunko juguya ni yuruguyurugu ka kɛlɛ min ye maa minnu bɛ binkaliw kɛ ka na ni minɛnw ye ka don an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ u m'a ko fɔ olu ka kɛlɛ fɛɛrɛw ka sigi sen ka douanelakaw yɛrɛ bɛ se ka min ye jamana nafolo yɛrɛ furancɛla fanga maaw ye ɲini u ka se ka kɛ o wane ye
baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na kɛnɛ kan baarakɛ bolodaw bɛɛ lajɛlen na douane ɲɛmaa ye o ɲini a ko a b'a fɛ fana bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri cɛ fara muso ka douane kɔnɔna na min ye baara kɛcogo ɲuman ye a ɲɛɲininen don cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se k'o kɛ a ko ni maa ɲɔgɔn ma fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye ko ye u kana kɛ duguduguma kuma ye ale ka da a yɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye kuma tɛ jamana bɛ se ka ɲɛ cogo min na baara bɛ se ka kɛ cogo min na bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na douane baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a y'o ɲini u fɛ min ye inspecteur général de douane Sɛgɛ Amala Jalo ye a ko fana ko min ye nin ɲɔgɔn ye in ye o yɛrɛ kɔni diyara ale sabula jɛkuluba fɛn fɛn bɛ bolofara fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ta ka kuma ɲɔgɔn fɛ u b'a to jaabi ɲuman bɛ sɔrɔ min ye danaya bɛ don ɲɛmaaw ale ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ misaliya ɲuman bɛ se ka sɔrɔ douane bɛ se ka sanu yɛlɛ cogo min na ka jaabiw sɔrɔ ko ta nasara la an ka jamana kɔnɔ douane maaw u n'u ka ɲɛmaa ka ɲɔgɔn ye tali kɛ nin na fala ye mairie de district kɔnɔna na papier minnu bɛ di bolimafɛntigiw ma bolimafɛntigiw minnu bɛ maaw ta ko a sɛbɛnw dili daminɛna kabini ntɛnɛn tɛmɛnen bisa camion minnu bɛ yen n'olu bɛ maaw ka minɛnw ta ale ni motobaw olu ta ye bi ye alamisa don o ye sotarama ni duuruninw ni bisiw ta ye juma o y'a bɛɛ lajɛlen ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mairie du district la nin baara in kɔni bɛ sen na nka sɛgɛsɛgɛliw ni maa minnu ma sɛbɛn ta u bɛ daminɛ mars kalo ale tile 2 san 2026 min ye avril kalo tile fɔlɔ o na kɛ bɛntigiw olu ta ye u y'a yira sa k'a fɔ ko mairie du district kɔnɔna don o don nin sɛbɛn ninnu bɛ ta ye yaasa ka maaw yamaruya u bɛ se ka baara kɛ cogo min na n'o ye donidalaw ye n'o ye duurunintigiw ye sotaramatigiw mototarasitigiw ni katakataniw ani maa minnu bɛ donu ta maaw ye firigonatigiw ka taa se camion ni bɛnniw ma bɛɛ lajɛlen k'a ɲininen maaw ka to ka yamaruya sɛbɛnw ta mairie du district ale kɔnɔna na fala ye sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na président tun y'a fɔ ko min ye parti politigiw ye u tɔgɔla ɲɛbila sɛbɛnkura ko a baara bɛna sigi sen kan ɲininkali de bɛ sisan sa baara min na kɛ ka parti politigiw to wa min ye maa mafalenw ye olu kɔni bolo ni ŋaniya min yɛrɛ bɔra furanjɛla fanga ɲɛmaa ɲɛrɔ a kan ka fo o la fɔlɔ basigi ni cɛsɔni kan bɛ ɲinini politigi bankun kan o fana ka fisa jamana ma kosɛbɛ min ye Usumani Kulubali ye ni ale ye politigi sɛgɛsɛgɛlikɛla ye a ko ni ɲɔgɔnna kɔni ɲɔgɔn ye a ka ɲi politigimaw yɛrɛ ka yaala dugu maa mafalenw ka yaala hakili jagabɔ ka kɛ fɛɛrɛ ka sigi sen kan parti politigiw hali n'o y'a sɔrɔ u tɛ yen u sen ka don baara in na min ye bɛn ni kelenya ni cɛfɔ kan bɛ yɛrɛ ka se ka sigi sen kelen kan parti politigiw n'u ka fɛɛrɛw n'u ka dɔnniyaw n'u ka danganiyaw fana sen ka don nin kuma in na baara in kan ka kɛ cogo min na fana k'o fana na dɔn ko sabula kabini mɛn kalo tile 14 san 2025 parti politigiw cira ka bɔ Mali la o lakodɔn sɛbɛn fana tɛ yen tuguni nin baara min bɛna kɛ ni jamanakuntigi y'a fɔ den kɛrɛfɛ ka na ye o la yaasa bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ a la premier ministre ale ni ministre délégué min bɛ premier ministre kɔrɔ n'o ɲɛsinnen don kalata ko ma fala ye k'o kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan nin baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ a ko la cogo min na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa min ye Kidal gouverneur ye ale ye sɛbɛn bɔ tubabukalo salen tile 31 faso ka cakɛla minnu bɛ Kidal kɔnɔna na ani école karamɔgɔ minnu bɛ marabolow tɔgɔ la n'u bannen don ka taa ko k'u ka saraw dulon Gamu y'a yira sa k'a fɔ k'u tun ye welewelemada kɛ ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa maa bɛ yen k'i bilalen don Kidal bolo ka i ka taa wa maa minnu filɛ nin n'u bannen don ka na ko o b'u ka saraw dulon f'u ka segin ka na waati min directeur min bɛ ale budget kunna ale ni contrôleur min bɛ Kidal marabolo togo la k'a b'a ɲini u fɛ sa u ka min ye sɛbɛn in k'a lawaleya
général de division Gamou yɛrɛ bɔra kunungo Tumbutukaw fɛ yen k'i kunda min ye Kidali ka sabula biennale la n'a ka cɛ denmisɛnninw kun taara ɲɔgɔn fɛ baara bɛɛ lajɛlen kun cɛra sisan ale bɛ i ka taa mais n'a ka gouverneur fana tun ye welewelemada kɛ ko yanni nin kalo in tile 5 cɛ ko min ye école karamɔgɔw ye u bɛ se ka segin cogo min na ka taa u ka marabolo olu kɔnɔna na ka t'u ka baaraw kɛ n'Ala sɔnna a ma min mana na b'o fana na an na o da maaw tulo kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na min ye o ko olu ta cogo ye fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa min ye jamana ale kɔkan an bɛ taa an ka jamana minisiri min bɛ yen ni o ye minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna Alihamdu Ag Ilien san o san olu bɛ baara kɛ a bɛ fɔ min ma ko bɔlɔlɔ tɔgɔla dɔgɔkun janvier kalo tile 6 n'o kun ye kunungo ye a ye baro sigi kɛ ni kunnafonidilaw ye ka ɲɛfɔli kɛ baara in taabolo kan a y'a yira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ ni janvier kalo tile 29 ka taa bila tile 31 na min ye baara in na kɛ a kun kan ka kɛ salon ko a ma se ka kɛ sabula san laban ɲɛnajɛ de don ale ni AES baaraw nana bɛn ɲɔgɔn ma ɲinan ta bɛna sigi sen kan sa gouvernement yɛrɛ bɛ fɛ ka bɔlɔlɔ don ba la cogo min na an ka seko ni dɔnko ka ɲɛsin o ko ma a bɛ tali kɛ o la hakili jagabɔ fɛɛrɛ min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko intelligence artificielle k'o don ba la yaasa gouvernement ka baaraw bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ye mara kama bɔli hukumu fana kɔnɔna na bɔlɔlɔ sira a bɛ se ka walankata ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min an ka se ka baara kɛ fasoden ɲumanya na min ye fɛɛrɛw ka se ka sigi sen kan bɔlɔlɔ sira fana fɛ maaw ka se k'u ka baara kɛ a ko ko dɔgɔkun kelen in kɔnɔna na sa a na kɛ jɛrɛ ye jɛrɛ min Mali dɔrɔn tɛna na y'a kɛnɛ kan koyi sabula jamana welelenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a ko ɲɛma bilen olu fana ma o ye Burkina Faso ani Niger ye olu la na ka na n'u ka fɛɛrɛw fana ye hakili jagabɔ ko ta na sira fɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan bɔlɔlɔ la gouvernement ka baarakɛla ye min ye cybersécurité ko olu bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan ni intelligence artificielle k'o don ba la o la sa baro sigi min bɛna ko in yɛrɛ daminɛ minisiri 3 ka bɔ Burkina Mali Niger olu na dakun fɔlɔw kɛ ka baro ɲɛfɔ maaw ye yanni baara tɔ bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan tile 3 baara in a bɛna kɛ CICB la minisiri ka kuma kuncɛ la sa k'a ye wele bila denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ se subahana baara la bɔlɔlɔ sanfɛ fala ye maa maa kɛlen don ka fɛn sigi yɛrɛ ye bɛɛ ka na kɛnɛ in kan yaasa i ka seko n'i ka dɔnko i sera ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ani i sera ka baara minnu kɛ bɔlɔlɔ kan a ka ye bɛɛ lajɛlen fɛ kɔkan kibaruyaw la an b'a daminɛ ni Laginɛkaw ye min ye Claude Pivi ye ko Ala ale ka kalifa minɛ a la kunungo colonel Claude Pivi maa dogolen tɛ Laginɛkaw fɛ yen sabula maa min don a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Musa Dadis kɛlen ka fanga ta san 2008 san min ye Claude Pivi ye ale yɛrɛ kun minɛna ka bila kaso la waati dɔ la a denkɛ kun nana kasobo dakari k'u labɔ a minɛn'o kɔfɛ sa ale kɔni nana ko Ala ka kalifa minɛ a la k'a to kasobon kɔnɔna na min ye parquet o y'a ɲɛfɔ k'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔba min kun kɛra n'a kiiri kun sigira sen kan Laginɛkaw fɛ yen Claude Pivi ale tun b'o la i n'a fɔ Musa Dadis ka taa se Tuma Jakite a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma minnu tun ye fangajaso kɛ Laginɛkaw fɛ san 2008 maaw olu ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min kɛra sa 28 septembre kɔnɔna na o kiiri senfɛ fana a yirala sa k'a fɔ ko Claude Pivi kɔni kun bilara kaso la a si kaso la nka min ye nin waati in na ye a tun bɛ ka welewelemada kɛ maaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka Dadis dɛmɛ yaasa kalata min kun kan ka kɛ san 2000 ale ni 10 o kɔnɔna na halisa Laginɛkaw fɛ yen Union africaine maaw ko sa k'u tun ye ɲangini min ta ka ɲɛsin Laginɛ ma k'u bɛna na o wuli ko sabula min ye kalo salen n'o ye tubabu kalo salen ye n'o ye décembre kalo ye ko kalata kɛra Laginɛkaw fɛ min y'a to Mamadi Doumbouya ale kɛra jamanakuntigi ye o la sa ko Union africaine kɔni y'a yira sa ko u kun ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin Laginɛ ma u bɛna welewelemada kɛ ka ɲɛsin diɲɛ dugu tɔw fana ma minnu ni Union africaine bɛ baara kɛ yaasa gɛrɛntɛ ninnu bɛ se ka ta ka bɔ Laginɛ kan cogo min na a k'a jɔyɔrɔ sɔrɔ Nigériyakaw fɛ yen Nigéria wolomasiri taba minnu bɛ pankuruko ɲɛnabɔ n'o ye armée de l'air nigériane ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko u yɛrɛ na wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ka se ka min ye Bamaɲɔgɔn ni Wɛrɛkɛbaw k'u gosi n'u yɛrɛ ka pankuru ye k'a ma se Américains k'u sen don o la k'u kɔni y'a ye k'a fɔ ko Américains ye bombardement min kɛ u ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ degun yera a ko la kosɛbɛ maaw ye degun sɔrɔ a la Nigériyakaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan min ye u ka pankurutigiw ye u na wuli ka jɔ kɛ République centrafricaine kaw fɛ yen Faustin Archange Touadéra ale kɛra jamanakuntigi ye tuguni kalata senfɛ kalata min kɛra Centrafricaw fɛ yen 100 sara dala 76 buruburu 15 a y'o de sɔrɔ kalata la kalata min n'a jaabi kunfɔlɔw bɔra kunun kunna siniko ntɛnɛndon min ye Centrafricaw olu fɛ yen n'an bɔra yen Marɔkaw fɛ yen ka taa u ka yɔrɔbaw lajɛ fala ye k'a bɛ ka kɛ nafolo ye Marɔk ma dɛ
n'o ye tourisme ye bibi na ko Maroc jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ san 2025 kɔnɔna na min ye maa miliyɔn 20 o de taara Marocains fɛ yen ka t'u ka yɔrɔw lajɛ fala ye n'i y'a ta k'a lajɛ sa maa miliyɔn 19 buruburu 8 olu ka musaka bɛ taa se fo dollar wari miliyari 13 ma sɔrɔ la faranga min nana ye u ka sɔrɔ ko ta na sira ka kɛ ni u ka nin yiriwali ye o bɛ bɛn 14 ma. Y'a yira sa k'a fɔ ko Maroc yɛrɛ kɔni kɔnɔna na san 2025 san 2024 min ye jamana yɛrɛ kɔni ye maaw nana ka na a yɔrɔ lajɛ kosɛbɛ o b'a to u bɛ dɔ fara sɔrɔw kan ka Maroc yɛrɛ tun ye fɛɛrɛw labɛn ka fɛnw sigi sen kan yaasa a ka yɔrɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ a la cogo min na sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min n'u y'o hakili jagabɔ baara kɛ o bɛ tali kɛ san 2023 ka taa se san 2026 ma u ka yɔrɔw k'olu fana dilan ka ɲɛ yaasa maaninfinw mana taa ye u ka se ka lafiya cogo min na. Tinisikaw fɛ yen baɲumankɛtɔn 3 n'o ye Faransikaw ta ye u b'a fɔ ma ko terre d'asile olu k'u minɛna ka bila kaso la ko kalo 20 u ka kiiri ale kɔfɛ a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ninnu ye k'u tun ye maaw ladon tubabulakaw fɛ yen k'a sɔrɔ sɛbɛn tɛ u bolo o la sa u ka wulikajɔ kɛra kunungo sa ka se ka u bila ka bɔ kaso ale kɔnɔna na. Afrique du Sud kaw fɛ yen min ye Afrique du Sud ye a ko ko ale kɔni ma jɛn ni États-Unis ka baara ye. États-Unis pankuru tali min kɛ ka taa Venezuelakaw fɛ yen k'a sɔrɔ a ma sara maa si la k'o bɛ diɲɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ min ye Nicolas Maduro minɛli min ye a n'a furumuso k'olu b'o filɛ fɛn ye fɛn min ye sariya sɔsɔ ye sariya sɔsɔ kɔdan diɲɛ kɔnɔna na ko wa ko min ye nin ko in ye ko a bɛ dɔ dan sigi diɲɛ yɛrɛ basigi la ni Américains ma u jantu yɛrɛ la. Faransikaw fɛ yen sa Faransikaw ka minisiri bɛ bolimafɛnko kunna a kɔni ye communiqué kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko min ye maaw bɔli Faransi dugu kɔnɔna na k'u k'u senna sumaya sabula gilasikuru olu de bɛ ka bin yɔrɔw kan min ye Faransi yɛrɛ yɔrɔ min bɛ n'a fɔ ma ko Île de France ko o yɔrɔ ninnu kɔni gilasikuru ka ca kosɛbɛ a ɲininen don maaw fɛ sa u ka se ka t'u sigiyɔrɔw la nin waati in na. États-Unis kaw fɛ yen Donald Trump a ye jamana 7 fara jamana farafinna jamanaw kan minnu ka visa ko doni mina na gɛlɛyaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛ fɛ ka taa Américains fɛ yen sa fala ye min ye dollar wari ale 3,000 i n'o bɔ yaasa i ka se ka taa Américains fɛ yen nin bɛna fara jamana 13 kan sa o bɛna na yaasa ko jamana 20 bi farafinna kɔnɔna na Américains ka visa kɔni sɔrɔli a tɛna na nɔgɔya olu bolo tuguni k'a sababuya kɛ Américains yɛrɛ ka laɲini ye. Diɲɛ seleke naani tɔnba kunungo ale ye lajɛ kɛ k'a ka jɔrɔna yira ka kɛ ni Américains ye wulikajɔ min kɛ Venezuelakaw fɛ yen u y'a yira sa ko kangarida don ko sabula ko bɛɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ ni o kɛra diɲɛ kɛlɛba filanan o tɛmɛnen kɔfɛ Américains filɛ k'o de sɔsɔ nin ye ka taa nin waleya cɛjugu in o kɛ o hukumu kɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɔrɔ min bɛ Faransi bolo bi o tɛ se k'a to cogo si la Faransi k'a fɔ k'a bɛ wulikajɔ kɛ ka ko dɔw sigi sen kan nin sɔrɔdasi y'a yira sa k'a fɔ Américains filɛ nin ye ka avion 150 ani drone ni kɛlɛkɛfɛnw caman ta k'o se tɛ Faransi ye bi o se tɛ Faransi ye sini o musaka t'a bolo wa a tɛ se ka o baara kɛ Américains sera ka min kɛ nin ye ko ni Faransi ko k'a b'o kɛ dɔrɔn k'o kɔrɔ ko min ye sɔrɔ kɔni bɛna a ko bali général y'a yira sa k'a fɔ ko min ye avion 200 yɛrɛ ɲuman k'o tɛ Faransi bolo bi min bɛ se ka baara kɛ wa 150 ɲɔgɔnna min bɛ se ka wulikajɔ kɛ yɔrɔnin kelen k'o sɔrɔli o ka gɛlɛn Faransi bolo bi ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ ko sanga ɲɔgɔn tɛ États-Unis ye nin baara in na olu ye baara min kɛ janvier kalo tile 3 ko nka ko sisan kɔni ko Faransi kan k'a dɔn k'a fɔ ko dɛsɛ de bɛ yen min ye masumaya de bɛ yen sɔrɔko ta na sira fɛ sɔrɔ ye fɛn caman tiɲɛ ale tun ye musaka min ɲini o tun kan ka se ka kɛ ka baara min kɛ san 10 kɔnɔna na o si ma se ka sɔrɔ a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Faransi ka nin waati in dɛsɛ in k'a daminɛna kabini san 2017 san ko wa k'a sɔrɔla min fɛ ale ni jamanakuntigi ma ɲɔgɔn faamu sabula u ye fɛɛrɛ minnu fɛn minnu sigi sen kan yaasa Faransi bɛ se ka sankɔrɔma cogo min na ka minɛnw sigi sen kan ko o kɔni ma se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye se min bɛ Faransi ye bi o ti kɛlɛ se i n'a fɔ Américains bɛ se ka u ka kɛlɛ olu kɛ cogo min na fale an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na Coupe d'Afrique ale kɔnɔna na. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi
ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Falai, a tiɲɛna kunun ko an jigi tigɛra dɔɔnin dɛ. An minnu tun bɛ ka Burkina supporter premier mi-temps na vraiment an jigi tigɛra nka balontan don k'u labɛn siɲɛ wɛrɛ ka na n tɛ Côte d'Ivoire ka nin équipe in nin ka ɲi hali ni Côte d'Ivoire ka équipe ye coupe ta ye Falai. Denmisɛnnin minnu bɛ ninnu bolo u senna ka teli a bɛ komi aw ka kamalennin in tɔgɔ ye di min bɛ yɔrɔ in na yen fɛ Barça la a bɛɛ y'o ɲɔgɔnnaninw ye u ka teli u tɛ minɛ ko Messi tiɲɛ na kunun ko premier mi-temps yɛrɛ la ne yɛrɛ kun ko n ko Burkina tɛ yen yɛrɛ walayi Burkina joueurs yɛrɛ u fisara deuxième mi-temps na nka balontan don huitième de finale ale kɔni kun cɛra pewu Falai min ye farikolo ɲɛnajɛ in kɛnɛ in kan ye jamana minnu bɛ bi bi in na sa ni olu kɔni ye nin ko in ye bɛɛ lajɛlen y'i ka hakilina fɔ a la nka a yera k'a fɔ min ye huitième de finale na Falai ndolantan 8 kun don cɛlu dasira siɲɛ 19 n'i y'o jateminɛ sa ndolantan kelen o kelen na bi donna siɲɛ 2 ka se buruburu 30 ale ni 7 ma min ye carton ta fanfɛla la ye carton jaune 34 o de dira carton rouge 2 o dira maaw ma jamana minnu bɛ yen n'olu kɔni taara huitième de finale la bi n'a bɛ se ka fɔ fana ko olu de ye farafinna ŋanaw ka ŋanaw ye 8 min bɛ farafinna kɔnɔna na Maroc, Sénégal, Mali, Cameroun, Égypte, Nigeria, Algérie ani Côte d'Ivoire olu jamana 8 olu de kan ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ min ye quart de finale ale kɛnɛ kan n'i ye cɛlu dasilaw ta k'o jateminɛ ka kɛɲɛ ni an ka sɛgɛsɛgɛliw ye Falai maa min ka cɛlu bɛ bɛɛ ta ɲɛ o ye Ibrahim Diaz ye 4 b'a bolo Maroc ka don maa min bɛna o kɔfɛ sa o ye anw yɛrɛ ka maliden ye Lassana Sinayogo cɛlu 3 a y'o dasi min ye Ayubo El Keibi n'o ye Marocains ka sigisokɛla in ye ale fana ka cɛlu ye 3 ye o kɔfɛ sa maa wɛrɛw bɛ yen minnu ka cɛlu ye 2 ye Egyptekaw ka Mo Salah bɛ o la n'o ye Mohamed Salah ye ka taa se Ademola Lookman ma ka bɔ min ye Nigeriakaw fɛ Riyad Mahrez ka bɔ Algérie ninnu bɛɛ lajɛlen ye cɛlu 2-2tigiw ye minnu ye cɛlu dasi siɲɛ 2 n'o fana taara ka bɔ yen Falai ko VAR ani arbitre kɔni sɛbɛkɔrɔ cɔngɔra nin ko in senfɛ nka maaw ka jateminɛ na a tɛ taa nin kɔ VAR donna la ka se ka degun bɔ yen gɛlɛyaw bɔ yen hors-jeu ale ni ko minnu bɛ yen n'olu ka gɛlɛn kosɛbɛ ani penalty ani ko gɛlɛnmanbaw ko n'i ye CAF yɛrɛ ye ka kow jateminɛ Falai ale b'a fɔ de ko ka mɔgɔw to ka ballon tan kosɛbɛ ko la ko arbitre kan ka carton bɛ caya sabula kuma bɛ ka taa VAR la farafinna ballon tan ballon bɛ min kɛ kɛnɛma k'a t'o kɛ kɔnɔna na o la sa min ye jateminɛlikɛlaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw minnu bɛ ballon tan ko ɲɛdɔn kosɛbɛ u ko k'o kɔni ye CAF ka fɛn degun dɔ ye an y'a ye fana Falai min ye huitième de finale kelen kɛnɛ kan Nigeria yɛrɛ joueur 2 karila ɲɔgɔn na koyi Osimhen ani Lookman u 2 bɛɛ lajɛlen dun ye jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ min ye Nigeria ka ballontanko ta fanfɛla la ko in yɛrɛ sɔrɔla mun fɛ o ye pasi de ye koyi a di ne ma ne k'a don in dɛ ko in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla o de fɛ u ka ndolati laban senfɛ u ni Mozambique ka ndolati senfɛ o la sa ko u ka jamana ɲɛmaw min ye u ka entraîneur ye ani fédération maaw kumana denmisɛnnin 2 in bɛɛ lajɛlen fɛ ko ka ji kɛ u koliji la wa ko maaw y'u ye entraînement na ɲɔgɔn fɛ kunun ko ye hakilisigi na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o tɛ k'u ka joueur kɔrɔw fana nana ka se ka na kuma u fɛ cogo min na u bɛ se cogo min na ka kow faamuya Falai min ye équipe ye sa n'an k'an bolo ta k'u lajɛ minnu bɛ bi n'o ye équipe 8 ye Maroc ale taali min kɛ ale min bɛ huitième de finale la a ka tɔn in cɛlu ma don dasi a kun dɛ Maroc ka tɔn k'u filɛ nin ye ko cɛlu 1 kabini ko daminɛna wa min ye cɛlu dasila ŋana fana ye o b'u bolo n'u ni bɛ jouer tuma caman ni Mali ta bɔra a la ballon bɛ n'u bolo ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan Sénégalikaw olu filɛ nin ye u ye 3 ani fu kɛ k'a to tuma min na poule ballontanw tun bɛ yen ko olu kelen pe de sera ka o kɛ wa cɛlu minnu y'a dasi o ye 9 ye wa u ka min ye huitième de finale la sa u ka ballontan ma gɛlɛya u bolo kosɛbɛ min ye u ka ndolatila min bɛ yen n'o kɔni bɛ se ka ko ɲɛnabɔ u ka ndolatila kosɛbɛ o ye Nicolas Jacobs ye ko ale kɔni jɔyɔrɔ de ka bon a n'u ka défenseur dɔ bɛ yen ko Kulubali wa o tɛna kɛ Kalilu Kulubali ye kulu 2 jɔyɔrɔ ka bon
o mana bɔ yen Algérie ale fana ye kuru 9 sɔrɔ kabini match de poule la RDC kɔni ko y'a ɲɛ gan kosɛbɛ 8e de finale la min ye Riyad Mahrez ye k'o de y'u ka joueur la Kologrima ye ale sera ka 3 don min ye passe décisive 2 k'o kɛ u ka fanga ye mun ye u delilen don nin tulonkɛ ɲɔgɔnna ninnu na sabula u bɛna la san caman Nigeria ko ale kɔni kɛlen don k'i jɔ a jɔyɔrɔ la bi min ye joueur minnu b'u bolo olu ye joueur ye minnu sen ka girin kosɛbɛ u bɛ se kɛlɛ ballontan u bɛ se o la u ka joueur min bɛ bi ni maaw ɲɛjɔyɔrɔ ye kosɛbɛ o ye joueur 2 ye Osimhen ani Lookman k'olu 2 jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka to kɔnɔna na wa farikolo ɲɛnajɛ la fana olu 2 kɛmɛ sara la 70 u bɛ se k'o kɛ baara la Nigeria ka fanga ye mun ye k'o y'u ka groupe kɔnɔna na bi u yɛrɛ sera ka se ka to carton caman u m'o ta carton 4 jaune 4 u y'o de ta jɛkulu min bɛ na o kɔfɛ sa Côte d'Ivoire n'o ye éléphant ye fala ye k'olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko denmisɛnninya de b'u la denmisɛnnin minnu don u senna ka teli min ye ballontan ye a ka nɔgɔ u bolo k'u b'a kɛ ko école de foot k'u ye min kɛ Burkina na ko o yɛrɛ ye o misali ye Barnet Touche de ka ɲi wa kɔnɔnamaw de ka ɲi wa Kitari bɛ min ta ka min to Côte d'Ivoire ale ballontannaw la nka sa u ka jɛkulu la sa maa min bɛ ni mɔgɔw ɲɛjɔyɔrɔ ye k'o ye Ahmed Diallo ye ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jɛkulu min bɛ na o kɔfɛ sa o ye Égypte ye ale kɔni ni tɔw si tɛ kelen ye sabula ale ye Coupe d'Afrique ta ko siɲɛ 7 a delilen don nin na ndolantilaba min b'u bolo o ye Mohamed Salah ye Mohamed Salah ale yɛrɛ bɛ jouer farajɛlakaw olu fɛ yen ko ni Égypte yɛrɛ tɔ in ta k'a lajɛ fala ye min ye ballontan 18 na kɔnɔna na Égypte ale ka mɔgɔ banali o man ca kosɛbɛ k'o bɛ kɛ olu ka tɔn o garisɛgɛ ye min ye tɔn min bɛ na o kɔfɛ o ye Mali ye ko Mali kɛra balana tɔnba ye ko in kɛnɛ kan ye min ye Tunisie bini a fɛ ani a ka se ka se nin yɔrɔ in na ndolatila min b'a bolo ni mɔgɔw ɲɛjɔyɔrɔ ye kosɛbɛ o ye min ye Lassina Sinayogo ye a sera ka celu dasiko 3 kɛ Mali équipe u ka fanga ye min ye o ye k'a fɔ maa minnu don u bɛ dusu ta u kolo ka giri wa b'u jɔ u jɔyɔrɔ la kufran fana u bɛ se o ticogo ɲuman na Cameroun ale ye laadala tɔn ye tɔn min bɛ nin baara in dɔn kosɛbɛ kɔrɔlen fana a fana jɔyɔrɔ ka bon maaw kan k'u hakili to a la sabula Zeyi min ye Cameroun ye nin san 10 laban in na u ka tɔn a delilen don ka t'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ na ɲɔgɔnna ninnu nka ko Salona Siningo fana olu de tun bɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa an bɛ se ka min da o kan o ye k'a fɔ quart de finale yɛrɛ kɔni e ko a dasiri tɛ daminɛ jumadon ni Ala sɔnna a ma min ye anw ye anw ni Sénégal an bɛ jouer Lazara waati n'o ye 16h ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa o don kelen n'o ye janvier kalo tile 9 juma nata in ye o don kelen Cameroun ale bɛ Maroc bisimila Maroc yɛrɛ fɛ yen fala ye karidon sa n'o o ye kalo tile 10 ye nɛgɛ kanɲɛ 16 waati min ye Algérie ye ale bɛ Nigeria bisimila o fitirimakɛ waati Égypte ani Côte d'Ivoire ndolatiba nin ndolati bɛ sɔn ka ja dɛ parce que ni équipe 2 u taacogo ka ɲi donc an b'a segin a kan sa k'a fɔ ko min ye Égypte ale de bɛ Côte d'Ivoire bisimila o ye dimanche don ye mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ b'a ko la sa o nin y'a nin kɛcogo ye an bɛ dugawu kɛ sa quart de finale kɔni an n'a maaw bila u k'u garisɛgɛ lajɛ ale fana na fo ka taa a ko ban nin bɛ dan sigi sɔgɔmada na kiwara la kiwara min dira Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ sa min ye tile hɛrɛ Ala k'a d'a ma Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen a kan tiɲɛ don dɛ jeu concours la Côte d'Ivoire Burkina maa kelen de gagnera Falaye kɔni jaabi nin y'a siɲɛ fɔlɔ kabini an ye jeu daminɛ maa kelen ka gagner 400 ani kɔ o de nana bɛɛ lajɛlen ko Burkina de bɛ gagner ale kelen de ko Côte d'Ivoire bɛ gagner 7 ani fu 67 14 59 75 o tɛ voilà 67 14 59 75 o tigi de kɔni y'a sɔrɔ ka ɲɛ jaabi ɲuman ale de y'a sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma sɔɔni sisan a ka wari n'o ye 2000 ye a bɛ ci a ma Fala ye pour que a kana bila dagirinda la nka an b'a fɔ an ka maaw ɲɛna u ka to k'u ka vocaliw ci ka na parce que u b'a jɛya k'a dɔn k'a fɔ a ye wari sɔrɔ aw jouera jeu la pour que an ka se k'a dɔn an bɛna na o bɛɛ lajɛlen jouer ɲɔgɔn fɛ nin bɛ dan sigi bi ta la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma an ka maa dɔ fana bɛ yen n'o y'an kɔrɔkɛ Ablaye Jara ale yɛrɛ bɛ Coupe d'Afrique kɛnɛ kan ntolacilaw ka bamanankan Fala ye a bɛn'o ci a ma an bɛn'o fana di maaw ka se ka o faamuya farikolo ɲɛnajɛ in ale baabu kɔnɔna na a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan
a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45